Buzu. Mabbi fene na kamara wala. Ta mabbi sanga barobe. C'est une bouton à la bête tabal champion. Ok, mais là. C'est pas la couche Ok. Mais là tarakala. Ite tuna biya nga barobe. Ala nga katam uchepen. Mais là bitan kala. Anga skidol sa. Ibado. Sogonna ren ni ko foti na. Muna? Non, comment me va passer un talent? Et avec le tour Bozo ha. Ali ko ha gen shengeli. Ko mo sani no. Parce que eke okai ka idoro du suri kashi. Ni a gen atu fi no e be lafiya an be lafiya. Ibado ne. Bararo ta kan yɛrɛ sabo. Mais même na mu fi na ko kuma caman fo de ni ka tɛmɛ na bi quoi. Est-ce qu'il y a fond? OK. On est le faire un moment de la vie comme nous tout le dima. Non bon. Fin mani dagro. Ah OK non. Mais la vie cap la périphérie nous de la 600. OK. Answer. Busan so. Answer ma buzu. Et fait ça. Il veut faut le dire à la mais il était là. Awa sera sawale da ne tege fo me an chere fo. Vous auriez la couleur à Kumala. Au Kumala de one nene hein? Awa. Ni to no sa. Mo ko ko mi fe te ga kuma ti na mo fe. Atu no na se ga na kunata. Ko ko wala ne ba nda wo jahila te fula. Mr. ka ta ba ni ko. Je non ko. Itania biere ko. Vous avez la date qui est Awa. Nam? Non. En fait, il était là, il domine le si les gens doivent tirer ma ça. Mais tout le monde a OK, on va aller là-dedans. Kasi benno dunyo de la nyiti de bo nyala de ngane ji boto ni kama isigi nta acteur duga kasila nya anya mo godin kono adinte wolu kani hawa ko min to dingo neno kabibi mati nya fiene ki gam no che trang le kata ki banuma asibolonia ni nyom godin kono ni dente ya to wolu ya to sukoro.
ko bozo ne ko fɛn dɔ kɔlɔsi ni min ta i bɛ sɛgɛn ne ɲɔgɔn bozo kabini ko in daminɛna ka na se bi ma e cogoya bɛɛ yɛlɛmana k'i fiye k'i kɛ ko dɔnbagala fili i ɲɛ t'ale ka ba i sen kan i bɛ ka fasa cogo min i bɛ ka fasa ten i t'i kundo ko kɔrɔ i bɛ se ko min kɔrɔ wa e sen kan de bɛ su ban mɔgɔw da la bozo mun kɛra i t'i kundo kɔrɔ i bɛ se ko min kɔrɔ i ka nin hami jugu in bila wallahi ne b'a dɔn ni mɛlɛkɛnin b'a sigi i ka buru kan yan a b'i faga fu i bonya bɛ ne yɔrɔ nin ko in cɛ fo ne bozo ka n bolo da ni kisɛ ka ɲɛ n'i y'a faamuya a ye nin kokolonbaden in bɛɛ kɛ ka nin jogotoliya in bɛɛ kɛ nka o bɛɛ n'a ta mɛlɛkɛnin kanu b'i dusu la halisa o tɛ wa o tɛ e fɛ ka mun fɔ ne y'a faamu yanni Sofiya ka taga bɔ ne ka furu kɔnɔna la nin ko in ne bɛ nin cɛ dɔn fɔlɔ n'a jɔra Sofiya la tagali kun ma dɔgɔ nin ko in na Fayi ne tun b'a fɛ ka nin mɛn i yɛrɛ de da kɔnɔ bozo i ye ko kɛ n'a ma bɛn i ka minɛnw cɛ i ka taa ka so n b'o kɔni dɔn nka min ye k'i tɛgɛ ko waliden joli la ye ne m'o f'i ye dɛ m'o f'i ɲɛna n ma sɔn k'o f'i ye a kɔni ye min kɛ a ma ɲa i ne ma ɲa min kɔ Ala bila a ka taa nka min bɔlen filɛ ne da nin kɛliko de b'e kɔnɔ Ala bozo ne yɛrɛ tɛ ka min faamuya e ka mɔgɔya la o bozo e fa y'a ka adamadenya kɛ yan fo ka taa s'a ɲɛtuguli ma a kun tɛ mɔgɔ sɔsɔ wa a bɛ ko to mɔgɔ ta la wa n'i y'a bilasira a b'i ka bilasiralikan mɛn nka e bozo e n'i ka mɛlɛkɛniya e tɛ ladilikan kisɛ kelen e t'a mɛn wa ni mɔgɔ y'e bilasira i tɛ sɔn ka don o tigi ɲɛnada fɛ abadani hali ne yɛrɛ min y'i ba ye bozo mɔgɔya tɛ kɛ ten dɛ f'i ka lamɛnni de kɛ walasa i ka se ka ko dɔw dɔn n'o tɛ i kelen ka kɔlɔsili tɛ fɛn bɛɛ dɔn du kɔnɔ ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamu ne sigira kan tuguni k'a f'i ɲɛna i bonya bɛ ne yɔrɔ hali bi c'est vrai ne fa y'a ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban ala y'a ka du diriger cogo min na ani ne kan ka du diriger cogo min na kelen tɛ a ka di ne de aw bɛɛ lajɛlen k'aw sen bɔ ne ka du diriger cogo la ne kan ka famille diriger cogo la ne yɛrɛ de b'a dɔn n'a ma k'i ma kuma jugu ye i bɛ yafa n ma baasi tɛ a b'i bolo yen ne kɔni bɛ siran min ye bozo nin ko in na ne sirannen don dɛ n jɔrɔlen don wa haminen don bari ne ɲɛ tɛ taga cogo ɲuman na nin ko in na e bolo fiyewu n jɔrɔlen don dɛ mɛlɛkɛnin bɛna ne dɔgɔ faga ko ye ne dun bɛna nin kɛ cogo di a ɲɛ bɛ Ala kɔnɔ bozo an sɔgɔma bozo Madu diminen no ne wɔrɔ minɛ kuma min bɛ ka fɔ ne nɔ tɛ mɛ ni nkalon da i ka nkalon min tiɲɛ bɔlen don Ala de bɛ se k'i lajɛ ne bɛ se k'an yɛrɛ lajɛ ni kuma kelen min n bɛ n kali ye depuis ne donn'i ka furu la don min na ka na se bi ma ne ni cɛ wɛrɛ ma da kuma tɛ cɛ wɛrɛ ka ne wolo
dɔw b'a yira ɲani i ka don ne ka furu la i ni cɛ wɛrɛ kun bɛ kɛ o tɛ n'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye a ma se mɔgɔ k'o fɔ e ɲɛna i ye ne furu ka don don min na n'a sɔrɔ ni cɛ wɛrɛ la ni cɛ wɛrɛ ma da e yɛrɛ b'o dɔn mais kuma min bɛ ka fɔ ko cɛ wɛrɛ ta ye den ye n'a sɔrɔ ni cɛ wɛrɛ de jɛra den min bɛ ne kɔnɔ ko cɛ wɛrɛ de ta don walayi den ala kana joli sunɔgɔ ala ka kɛ joli kurukutu ye walayi ou bien ala kana wololi nɔgɔya ne bɛ se k'o dɔrɔn de f'i ɲɛna n nanen don kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ n bɛ fɛ an ka kuma fɔ mɔgɔw kana bɔ a kalama n'a digirila i bɛ yafa n ma n bɛna gabuguda la i b'o tɔ f'i yɛrɛ ɲɛna de Konate kɔnɔ ko ne ye lagalagatɔ de ye walima ne ye amaliden ye n'a fɔra mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka bɔ a ka du kɔnɔna la tuguni ka na fo ne fɛ yen nɔ ka na fɔ ko wa k'ale de tɛ e den n'a ma kɛ a bɛna k'a bɛ nkalon da e la mais nin ko in ne bɛ n bolo da ni kisɛ kan n'a kɛra mun ye a tɛ dogo i yɛrɛ la Enggak. Beli file lagi. Ini ada pegang lagi. Oh. Kemarin kalah. Ini. Tadi. Esse gila não orang agora. Não, te foi cara. Te foi que? Te foi que lá. Ini. Atinya sih mah. Tadi lah. Iya. Ini. Ibrahim sudah mana ada tu dia. Yo. Sobre jaman. Oh. Kira bisa tu bila. Dia belum benefit. Halo lu aika tutu macho. Uduma. Wallahi uduma itu. Neko. Oi. Maaf, ini nggak akan kita falin ke rumah dong. Nanti ke basi. Umi iya nak mai dong itu. Foi te dizendo essa aí tem kalau. Eka hakina ijme Sofia ni bozoba na koyi. Bari ne yɛrɛ tolen don fila de la ne t'a dɔn mina ko in kɛ cogo cogo ne tununen don ko in kɔnɔ pewu ne tun ma sigi ni nin ye mɛlɛkɛnin ye ne bolo bɔ n da kɔrɔ ne dun y'a laɲini bozo fɛ n ka k'a bila a ka t'u ka so bari mɔgɔ tɛna se ka waliden kun di i ka so ale fɛnɛ dɛsɛlen bɛ k'a bila a ko bɛ ka taa ka ne bolo da dɛ kiri Bon. Tapi ina tiɲɛ fɔ han. Ina tiɲɛ fɔ dɔ la, ina wuya fɔ dɔ la. Ne wuya. N kɔrɔ mun ye tiɲɛ na ka tɛ fɔ. I ko ma ko ɲamɔden tɛ wuli bara. O tiɲɛ dɔ de. E yɛrɛ bɛ sɔn o ma de. Bon. E bɛ sɔn e muso ka taa kɔnɔ ta cɛ wɛrɛ fɛ ka n'o kun di i ka so e k'o denwuli kɛ k'o saga n'o fɛnw faga ni nin dun nana jigin sisan ko denwuli ma kɛ o t'a dangana kuma ye sigida in na yan. Kɔrɔ ne k'i ma k'i ka tiɲɛ fɔ dɔ ye ka wuya fɔ. Ne de ye ka nkalontigɛla ye. Ayi non ça veut dire i ka tiɲɛ fɔ k'a fɔ ko den tɛ wuli bara i k'o fɔ mais k'a fɔ ko ka denmuso gɛn cɛ o fana ye o y'o wuya tɛ o de wuya ye tɛ kelen. Ayi o kɔrɔ o tɛ bɛn o tɛ. A kun jumɛn b'a marali la e bolo yan. O tɛ bɛn na bi n ye kelen f'i ye kɔrɔ o tɛ bɛn na diinɛ na yan. Kawa waliden ta tera fa bara kana n'o yi bara i ye ba i sago kɔrɔ a tera k'a fɔ k'i y'o bila taa fa bara o tɛ bɛn na. Sago jumɛn ne ye mun sago k'a la a ye den a bɛ yan pour que a ka se ka den wolo a bɛ ka mun wolo ka tila ka t'o kɛ den kɛ waliden n ye sago jumɛn k'a la. I bɛ yɛrɛ ka girin ne y'i ɲininka ne k'i hakilina de fɔ n'i t'i hakilina fɔ ye i ka taa tiɲɛbagatɔya kuma n'i ka yɛrɛdɔnbaliya kuma n'i ka jugu sagoya kuma kun bɔ ne kan i ka wuli ka t'i ka sira fɛ y'a mɛn yan i tulo bɛ ne na. Ne kɛ fatɔ ye ne y'i kɔrɔ de dɛ. Ani n kɔrɔ fa bara wuli la. Non. I ka ɲininka i m'a fɔ ko miirila de. I m'o de fɔ. Ne ko k'i hakilina de fɔ ne. Bon miiriya min n'a kɔrɔ i bolo.
ne y'a fɛ a y'a kun jima dɔ la o de ka di ne ye. ji sugu de nin ko in ji ɲɛma jɔlen don ka tɛmɛ fiɲɛ kɔnɔ ji kan nin ji ɲɛma jɔlen don ni fiɲɛ kɔnɔ ji ye a dan tɛ den fa yɛrɛ kana don ka kɛlɛ kɛ fɔ du kɔnɔ e bɛ mun wɛrɛ ɲini o kɔnɔ n kɔrɔ n b'a fɔ e dɛmɛ don a la k'a fɔ ko fa de bɛ don nin kamalen na wali kelen k'a bɛ fura ta faama yɛrɛ dan ye ka bɛ ala k'an da ye ne ma deli ka n den ye sigida la yɛrɛ ne b'a fɔ sisan se ya kuma tɛ ka yan yɔrɔ dɔn ne b'a fɔ sisan ko fa fin ye la sisan i b'a fɔ ko n k'i dɔgɔya tɛ fiyewu i ye n dɔgɔya non i ye n dɔgɔya ne yɛrɛ tɛ i denkɛ kan ka ko in ɲɛɲini ji dɔn la tɛ fiyewu a bɛ mun ɲɛɲini ko bɛrɛ tɛmɛ kɔrɔ sɔrɔ walahi i kan k'i sigi k'i miiri fɔlɔ de attention i y'o ta k'o fari bolo la kan ka attention ta k'o fara bolo kan n'i ye danaya ta k'a da mɔgɔ min kan n'o danaya bɔra danaya banna kɛ foyi tɛ attention kɛ k'o ko datugu o banna de bon n kɔrɔ et puis i ye min f'i ye han i ye ɲininka miiriya de la bon min kɔni dumuni a fɔ ko so k'a y'a patienter fɔlɔ n t'a fɔ a fɔ ye k'a y'a patienter fɔlɔ n t'a fɔ ye mo tɛ ko kɛra et puis mo tɛ ko kɛra i ni dugɔ la mo ye ko kɛra tiɲɛ de kan ka k'i ni dugɔ ma nin fewu voilà Sofia kelen don ka min k'i kɔnɔ sani ka se yan wali kelen nalen don a y'a sɔnsɔn i kɔnɔ ne t'o dɔn dɛ nka i hakilina ye min kɛ o tɛgɛ nin ko la i ma ne dɔn yɛrɛ pewu o tiya k'a fɔ ko mun bɛ se ka ko kɛ ne na o tiya et puis n b'o la yɔrɔ ka ɲi fiyewu n b'o la yɔrɔ ka ɲi fiyewu da la ko nɛgɛ bɛ nɛgɛ ti ne ka poyi et puis n ye min f'i ye a fɔ a ye a y'a miiri fɔlɔ i denkɛ voilà sisan n'i tagali man gɛlɛn parce que ne y'i ka hakilina dɔn ka ban a tɛna k'i ta ye n bɛna min f'i ɲɛna cɛ f'i ka kɛ cɛbakɔrɔ ye i n'a fɔ i yɛrɛ da y'a fɔ cogo min i dakala bɔra ka kuma min fɔ sisan kiri ne t'a fɛ ka musofini y'i an ka du kɔnɔ bilen a dan ka kɛ bida ye cɛw bɛ cɛfini don yan muso bɛ musofini don e cɛbakɔrɔtɔ i cɛkɔrɔba dutigi lankolon de n'a ka yorobadi kana faralen don o caman e ka nin lajɛ nin ye fini ye ka na i bɔramuso cɛla hali t'i maloya n'i bɛ nin don i ka so i muso ɲɛna a tɛ don yan dɛ a bɛ duguba kɔnɔ de a tɛ so ni fini yɛrɛ t'i bolo ne bozo na i k'a fɔ a ye ka taa fini ɲini ka d'i ma wuli ka taa ne m'a daminɛ yɛrɛ parce que e ta tɛ ban ne tun bɛ ka min hakilina min ɲininkali k'i fɛ n'a ma ɲɛ k'i y'i ka jugu sagoya hakilina k'o ma e ka wuli ka taa et puis n fana tɛgɛ de ye han komi i n'a fani ko i sen b'o la fiyewu i sen b'o la n'i ma sen bɔ a la bi i sen b'o la fani n'i ma sen bɔ a la bi i le ka fani san ka di ma koyi awɔ ne ka bɔ f'i ye n ko ni fini t'i bolo k'a fɔ ko bozo ka wari di ma i ka taa fini ne tɛ foyi fɛ kɔ ne fani ka di n ye n tɛ foyi fɛ kɔ a ka di ye basi i kana i ka mɔgɔ ka fɔ n ye ne tɛ perese ma o e tɛ tigɛ ko la f'i ka nin fini kolen dalen ɲini yan k'a sɛgɛn walahi n'i m'a ta k'a dogo la wali kelen ka tasuma bila a la k'a jeni ka fɔ ne ma ko tu walayi balimaya ka di nka ni cɛ in nɔgɔbɔlenba de don min bɛ kɛ bɔnenba de don ni yɛrɛ ni ne hakilina yɛrɛ ni ne si ta hakilina tɛ fankelen yɛrɛ wallahi boso tɛ mun ɲɛnama de ko fiyewu mun ye sila suma kelen min kɔrɔ ka ala tala minɛ ka wa o filaburu bɛ tigɛ k'o fili a di yan tɛ dɛ a di suma bɔ yɔrɔ la a b'o bɔ ye k'o duma yan ne bɛna i passager kiri suma yɔrɔ min na ka ko i si yɔrɔ tiɲɛ ma an tɛ a t'i la i sigilen don tile kɔrɔ n'o sigilen tile kɔrɔ a bɛ t'i i de nɔ de tɛ ne min ka tuguni kun kelen y'i bila ka yirisiw ka ala fani de bɔ a la k'u jala jɔ kun kelen y'i bila a la dɔwɛrɛ tɛ e m'a faamu i b'a dɔn duguba kɔnɔna filɛ nin samiya mana se ni samiya bantɔ la don a ka kan i ka yiriw tigɛ de bari sabula i ɲɛ tɛ kuranfiliw filɛ nin yiri ninnu fɛngɛ la fo ka don kuranfiliw la bon n'i ma nin kɛ sisan sanfɛ mana wuli sisan ka yiri dɔ bolo fara ka bin kuranfili min mana tigɛ i yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bana ne dɔrɔn tɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la sigida la bɛɛ b'i ka yiri tigɛ nin wagati in na de bon village ninnu filɛ nin yiri tigɛli man kan yen nɔ parce que ye village ye nɔ bon yan filɛ duguba kɔnɔna ko i kɔni b'a dɔn a ma nɔgɔn an ka kuranfiliw passer n'an ka yiriw de fɛ dɔrɔn a la dɔrɔn i yɛrɛ ka jateminɛ dɔrɔn cɛ boyi sa n'an ka bɔ dabila sa
Mais et puis il t'a fait dans de l'air. Il t'a fait les là. So il ko kuma fɔ ne ko. Il est en place là Katia. Si e jara ye. Unja fana ye. Ayiri Katia. Ne bɛ fɛ ka fi ɲɛna de k'a faamu. Yɔrɔ nin ko in bɛ ka kɛ an yɛrɛ de kama. Duguba kɔnɔna de don. Duguba kɔnɔna ni so tɛ kelen. E yɛrɛ ɲɛ b'a la fili lajɛ kura ye fili lajɛ yiri la dɔrɔn. Ni sanfɛ wulila sa ka nin bolo fara ka nin bin sa n'a tigɛla kuran de b'a la. Yɔrɔ denmisɛnninw filɛ nin ye u hakili sigilen tɛ. Non, o man ɲi. Kuran dun filɛ o tension dun filɛ hali ni gɛrɛla la dɔrɔn quelques centimètres dɔrɔn non a b'i faga. O man ɲi. Ala ye ne laminija na. O sanjanba la. Ala filɛ se kuran fili bɛrɛ tigɛ ten wo k'a bɛ ji cɛra. Cɛ bɔtɔ a bara k'a watɔ kira bitigi la. Ka o yɛrɛ sen bila o ji rɔ. Kuran bɛra fa tɛ pewu. O de la. A bɛra fa ka tila ka supprimer o yɔrɔ. Yɔrɔ in y'a ye o de la duguba kɔnɔna la yan nɔ. An ka yiri ninnu wagati mana se dɔrɔn an b'u tigɛ pour que an bɛ se ka kisi ka bɔ ni kɔlɔlɔ ninnu ma cogo min na ne y'a dabɔ o de kama sinon ne m'a dabɔ k'a fɔ ko i kana sigida la o tɛ a b'a dabɔ awɔ n y'a fɔ i bɛ se ka don salon kɔnɔna la dɔ bɛ yen nɔ i bɛ se ka kilen fɛnɛ ka na cɛ muso in la ko man di ne tɛ fɛ ka gɛrɛ muso in la n ko yiri ka ca sisan n tɛ muso ko la bɛna so kɔnɔ voilà wa so kɔnɔ et puis la cour a ka tiɲɛ fɔ han kurafili ye ka ɲɔgɔn accident ɲamina nin ten ni kelen b'a bɛɛ yan n'olu walahi e y'a di fali kɛ a ye ala kisi an ta kan i ka tiɲɛ fɔ la fiyewu la cour a ka dimi a tiɲɛ fɔ nin na fiyewu